والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، تنبالي أماتني مسفا كما مسكرتني ستي جيا دمسا ناقلكم بلجني أماتن لك والمندو فبركدا أكنما بالا أني ينبالو الإسلام يأي أمات ديني كنفتو الإسلام يأي ولأننا ناسي كتاب كن سلفيا على الجادة إكاك السلفي الدوي سربكا ولأننا كنا سيلندو قائدة دورنا لك أن الأحكام الأصولية والفرعية لا تتم إلا بأمرين هما أفو دينك كتبلك أفو اللصل لا أني أقول فرعلا بلا إلين دوكيلين تسيك الدفع فوقنيا فلا وجود الشروط وانتفاء الموانع sharatu ka sɔrɔ ani kumandiyali ko mun bɛ yen o bɛɛ lajɛlen ka cɛ ka bɔ yen bali ka kɛ kumandiyala ko bɛɛ lajɛlen na yanni i bɛ diina kiti dɔ latigɛ a kɛla lasulu la walima bolofara la o la misalu caman de nana walada nin kɔnɔ walada nin tugula min na o de kɛla hukmu at-takfir morning do ka juge ka fɔ karisa ni kafiri do karisa kafiri do o kiti de kɛla darsu ni sigiyɔrɔ laban ye an ye min kɛ darsu tɛmɛnen na o la karamɔgɔkɛ ko di yanni ka mɔgɔ dɔ fɔ silama dɔ kafiri i ka surutu dɔ dafa fɔlɔ ni surutu ninnu dafala i ka kumandiyali ko dɔw fana kɔrɔsi minnu bɛ se ka bali kɛ i ka fɔ kafiri do karisa ye wa kadhalika ka karisa fana ka fɔ nin ye bidamɔgɔ ye walima fasik المبتدئ أو الكافر أو الفاسق التكفير والتبديع والتفسيق abela ngene besi sharatu di kono sharati ni kono nana ika kumandia di ko fle yani ka kiti lati wala ni darsu temenina ani awala wala ya angara mo ke al imam yani sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin alayhi kunyanani sigi obe ambela yele la dunia mɔgɔ kan bɛ ka nin lɔn fɔlɔ yanni ka kiti tigɛ mɔgɔ dɔ kan an bɛna badenw ɲininka mɔgɔ mun hakili tola a la o k'an laseri kɔrɔma nin na yanni i b'a fɔ nin karisa nin silamakɛ nin silama tɛ a kafiriya la a kɔrɔ kɛ kiti dɔ kɔsɔn jɔn bɛ se ka o walawala an ye naam karisa nin silama tɛ a kafiriya la o bɛ kɛ waati jumɛn konya juma ni be fɔlɔ o ka dafa dɔ bɛ se ka an laseri kɔ an tɛmɛna na darsu tɛmɛnin na hukmu at-takfir wa tabdi' wa tafsiq الشروط والموانع نعم
ni mo mi ka seri tuy yala darsu temeni tutia c'est comme il est revenu quand il a famuna yali va fo ni salamate e be mi don mo mi na seri tuy hada hukmu yani al-akh wala anga darsu temeni munu tuminayi ami fawkan la seriko kiti mu fola ka wala jomi se kan deme ko na yani ka mo do ka kiti latige komi abebi cheni salamate walma musoni salamate kafri ubin na wati juma kiti juma de dey folo kunya juri na afolo joli folo kunya sab afolo juma mo mi ala ni ani mutum ama fle chemi na me faka kiti boru sisan akan aka ala nini wal mama ala nini amo sege ka deluso ka dengene so nam ayekin afobot c'est ama vérifier est-ce que kunya do di maske ayi ala nini okoso ni mbese ka ke ka bali kafriya hukmuna usabat tayyib fadl jul kunya nani aduna ijuma maka walma bara walma nusi ame dasi wanda tatu ape eza travel kafe dala ako fole mi nakala kuma kan do fola chedo bolo walma musu walma bara do di kela chebolo walma musu walma bara do keli salama yakono ko tubaliya ambe tarani qur'anani hadisa e ka peje yala ni hukumu ye kafriya ni ala nakakide fei kolon amitano parti barake baba toy kolon chelo wa musudo ayi kuma kan mi fo ni le be faka kafriya mine odila walma e kewali do de ke ibe faka juger ko kafri do walma bara do keli tume islama ya kono abo ke amitano kiti ni corona ni hadisa e folo ni ala de ko kafriya walma ka kidin ete ala nakakide ni kuma kan mi fle odi fole aflana itu ama nani ese akawu kuma ko walmo bala yari kiti be chemi ka walma musuni anya fle qur'ana ni hadisa ya yira ko islamaya kono ni ni kiti islamai ala de koti akakide ni koti wa amma ko be kiti la ka buri chemi kan ametagas vérifier ka sabati yala aya barake walma ikuma kan ko sabula anya kiti soro me yana ka buri panga soro yala cheni ya fo walma yake komi muso komi che amo sabati yoro soro folo akela juli asabana da Lucas se kalwana tumado amalo tumado alere majati mo ka soro ka dalu lwala ka akiri la jigi karsa ini ni foni sisa nanya sumani qur'ana ni hadisa yi kuma ka mi fo sisa ala ko ni fo baka be kafri akakide ko tineman kishe wala ikabara mi kesisa ala ka kitila ni kafriya de ye wa ala kila fe fana kafriya do alayhi salatu wasallam oloni daluka lo ala wal malere ka ke donina ye donna mi bo kiti dalu jo ayala dal anga o dengene soro ka fo abakala dalu jo la nam akela anan amapre ezikulo tinti daya konya saba o sabati chela wal mamusu kolo alaka kiti anaka kide neman kishwe unana dalu sigila kafo ala de fe ni barani keli kafriya onte ala de fe anaka kide sallallahu alaihi wasallam chemin kiti be anofe an fana ya sege kayi an bara keli asabatila era fina asabana tuni an afle eske dalu do jolala an atente kayi dalu jolala
kunya saba saba balmakɛ ko ni saba bɛɛ kɔfɛ hali sakiti ma dafa kan ka filɛli kɛ est ce que kunya dɔ ma kɛ nin ko sababu dɔ ye min bɛ se ka bali ka kiti bora kan k'a fɔ ko kafirikɛ don walima kafirimuso o dɔ ye mun min bɛ to an bɛ bali de kɛ an tɛ se ka kiti bori fɔlɔ o dɔ ye mun est ce que mɔgɔ kura dɔ tɛ mɔgɔ min donna silamɛya la a tɛ nin ko kalama wa ani mun wɛrɛ ou bien mɔgɔ dɔ de nisɔndiya dansɛgɛ dɔ y'a to a y'a kɛ a b'a kalama mais nin yɔrɔ nin na nisɔndiya dɔ y'a bila fɛn fɔli la fɛn min yɛrɛ ale yɛrɛ hakili ma jate minɛ n'a ye ani mun wɛrɛ est ce que jatigɛ gwɛlɛn dɔ de m'a sɔrɔ hakili bolila a ye fɛn bɔ a da la min ye kafiriya ye a b'a dɔn wa ale yɛrɛ y'a kalan mais jatigɛ wara kojugu y'a to hakili tagala a ye fɛn fɔ min ye silamɛya kɔnɔ kafiriya b'a la est ce que o dɔ de n'a cɛ de sɔrɔ ani mun wɛrɛ est ce que fa de ma don a la an b'a dɔn karamɔgɔ don a ye min fɔ anw yɛrɛ ɲɛna kunun a ko nin baara karisa ala de ko kafiriya a ka kiden ko kafiriya nin sallallahu alaihi wasallam ale ye anw karamɔgɔ de wa fana bi anw de y'a ye k'a fɔ ale b'o kitiw de sabatila a yɛrɛ kumakan na walima baara karamɔgɔ e yɛrɛ de ye anw kalan ko ni mɔgɔ min ye nin fɔ kafiri don walima mɔgɔ min ye nin kɛ kafiri don bi karamɔgɔkɛ yɛrɛ de b'o baara kɛbaga ye bi walima kumakan fɔbaga ye o yɔrɔ la an tɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ ko dalilu lɔla walima dalilu ma lɔ ale yɛrɛ ye dalilu lɔla a la wa baara nin fana an b'a yela a sabatila la an ka koɲa saba bɛɛ sigila yan fɔlɔ ale yɛrɛ y'an kalan kunun k'a fɔ ala de ko nin baara nin kafiriya de a filanan an y'a mɛn an tulo an y'a mɛn a b'a fɔ la wa dalilu fana ale yɛrɛ de y'o dalilu sabati kunun bi an karamɔgɔ kɛ bɛ ma ka ala de neni masalan an kana presse ko karamɔgɔ kafirikɛ don la k'an y'a to ka filɛ est ce que fa ma don a la bi tuma dɔ fa bɛ mɔgɔ bila a la ni fa dɔ bɛ adamaden na ka ban i kana kiti bori a kan sabula hakili taga la karamɔgɔkɛ ko an bɛ filɛli kɛ yala hakiliko bana tɛ sɔrɔ nin cɛ nin na wa parce que n'o bana b'a la an kana fɔ kafirikɛ nin dɛ il n'a plus la raison. Quand on vérifie, on a essayé sur on y a a banna. Donc, nous avons dit, aye min fɔ a bɛ ten ne komi il est mɔgɔ dɔ ka silamɛya an man tɛ ka wuli k'a fɔ karisa silama tɛ muso komi cɛ fo an ka sɔrɔ condition naani nin sabatila an bolo a lɔnni banna a dɛngɛnna ban a fɔlɔ yanni i bɛna kiti ta ko karisa silama tɛ an tɛ karisa nin filɛ an bɛ ne ɲininka ka mun de kɛ fɔlɔ n'o poids bɛ bɛn kafiriya poids ma. Par exemple, tuma dɔ kunfinya kɔsɔn i ne ka ye a ka mɔgɔ dɔ de faga vis-à-vis a bagala ka nima dɔ nin bɔ a la bi ghayri haq injustement i yɛrɛ y'a ye a ye mɔgɔ kelen faga a ye mɔgɔ fila faga a ye mɔgɔ saba faga i ne nana misiri kɔnɔ ko subhanallah cɛ karisa nin wallahi kafiri don an b'a fɔ han a ye mun kɛ ne b'a juger la fɔlɔ an b'o baara nin filɛ ne yɛrɛ ɲɛ y'a ye a ye mɔgɔ faga kelen fila fo saba an b'a fɔ la a ye mɔgɔ faga min kɛ n'o de i ka dalilu ye ko kafiri don ala fɛ o tɛ kafiriya baara ye ala kira fɛ o tɛ kafiriya baara ye sallallahu alaihi wa sallam a ye jurumu min kɛ a ye ala kotaba kɛ mais o tɛ kafiriya ye an tɛ cɛ filɛ an bɛ ala ka kiti de fɛ fɔlɔ a mana kuranna kɔnɔ a mana hadisa kɔnɔ ko ala ko mɔgɔ fagala ye kafiri ye o tɛ sɔrɔ kuranna a tɛ sɔrɔ hadisa la i b'a lɔn jurumukɛla ba mais kafiri de o tɛ yen n'o kɛra i le kɔni ka jurumu bonya ka cɛ bɔ silamɛya la anw b'a fɔ jurumu ka bon mais a ma se ka cɛ lase kafiriya la automatiquement an b'a fɔ arrête de dire ça ni mɔgɔ kalannen don a bɛ diinɛ kalama lanaya mɔgɔ don a b'a fɔ n ka karisa nin ye silama cɛ kafiri don mashallah a ye mun kɛ
nya ya ye nya kise abi maka sujudu ke yiri kurundoi abi maka kana tigali ke yiri nikan nan tagala ni Qur'anai kana tani adisai ama ye kiti ningo obara ke baga ka barala ala feyo mu yi kafriya le sabla islam kafuya ke bibe adamane ka dina chi premier point nyana ama ko na yeninke imai kuma kela akilima ba fo na sorola ka yeninke akiti fle e ga ma dengene ali soro ko ameta vérifier na sorola ya kisi asabatila chana yake ama ko est-ce que correcta ko fe ameta ko sele est-ce que islam a kula doté allez fait peut-être il va là ba febe ni ke fona bité Kramoke, Ujabin, Kramoke ameta sisa. Koni fa de mauli cheni. Ama cheni lon nade. Ameta flesisa fa kudu. Wali na koni bis kujugu atuka ameta ku sege hatta mi yakin beso. No da fala sisa sigatan. Ama karsani kafiri. Karsani islamati. Kiti beda fala sisa. Shurutu da fala comme be bali ke fa be da anga nyo fo o ko so watila lama yuma karamo yuma bimbe yala ka dina do nabe kuma kitiula aba fo ko ni mo mi yeni ke kuruba bolola ala ko ati mo ka ko tumano ile ba barakela ama ko ile de maintenant ko ni sorla ki jogo bana illa lila ale mi de do ala kila Mega modo sigile ko karsa ile ni ka Afrique ibi jana makono la sumamo ile kiti foka sigi ka download abe do akona te do akono abe kiti mi kai go foka ba itaka ko la ba ile kiti lo dalu jwala anga yo fam yala ni fam do wore ni nyini ngali na misika serba okay because on mo ngi dina kala ale bisra zabalo ko di ko ngi farati parce ala kilay adisa do fon ko la kam mo do jugeti ni ar marketing iya juge kafriya minane abuku ni na ere ni nofisi because on na fatala mo kan mo ngi dina do maray sabla bi kungo di soro ka kaya katileka here soro c'est ni ma dina do kodo be kile ma ko bay ile refe alati ya panina kasoro amase yoro la alafe kodo fana be doya enyefe eto ye ko bay kasoro alafe u balu loni le bo bonyo suno nakirido wallahi an fe yami ler minati ka mo do lo ka be lomi aka gele kami sonko avec islam ko ka an woni ka loni na ha kamo kin chana bi lomi so pa et attaque cela faut de l'olera c'est pas la peine et voyez ça vraiment fait de l'omina koni allez nyite islamaya mais wati dola tafsirla do be kan kere fe fana misika ya falu do mana ka ba après tout islamalo kada sur tafsirla ka drumu ka bo ka teme l'omina ka bo lon ni bo bo no parce que tafsirla ma mo ni Domina do benye ngene ke kushila ka boka kushila e na na ka ko ta ko sila to ko anye fesi sa ru flali hala jone ka di domina li hala di ka di kasro ala ka kitila ta ko sila ni ka drumu kwa di kabbo ka te me ngene ke la ni ka kushila ha kida amala dala kan sabati wala darsu bina datu nanyi kiti famu to di kadanyi kalan ka take teriala ate famu mandanyi wala mi ta darsu yi كرموك ومنهم يعني أقول ومنهم من لا يحكم بكفره لانتفاء ذلك في حقه أقول مغرو بي أبي جو دو كان بدادو على قطع أقول الدولة من لا يحكم بكفره أبي برمي كلا ما أنت كتي براكا كفره منقصن لانتفاء ذلك في حقه sabula aye ko mu folo e kumandia ko yi ko nyando kosu ante kiti buraka ako tumma o kofe
إن القول في تكفير أهل البدع أقول ما كان من بيك بدامو ككفرية أقول بدامو كفري والتكفير يعني والتكفير عموما كمولك كفري بدامو بكفري فربابولو لا أقول مبني وكنيا تسكا كي فو أكجو على أصلين لسل فلكان عظيمين لسل فلبل فلا فو كسر على أصلين عظيمين لسل فلبل فلا فلا جمع أحدهما اللسل فلبل فلا دلالة الكتاب والسنة أنا تالي كتي قرآنني أدي سبي يرالي من كلا كتلا أمتاني قيرون على أن القول أو الفعل كفكما كان من بولا يورو والمبارا من بولا يورو الصادر يعني بارا من السماء كبوك يورو من المحكوم كبمو كبارا ما مكتي بولا مو مكاسسا عليه موجب للتكفير ناقو كلمة مولا سكفرياما كما يفوق تمشوه منا أمي تغني قرآنني أجسادي كنا بلا مو ami fa ko kafiriya o ye mun kɛ ni o bɛ se ka la kafiriya an tɛ taga ten dɛ an bɛ taa ni kuranɛ ni hadisa de kɔnɔ o ye min yira ni baara ni kɛli la min bɔla min al-mahkumu alayhi mɔgɔ kan kiti bɛ boli la min kan mujibun lil takfir ka fɔ baara ni kɛla sisan an bɛ mɔgɔ lase kafiriya ma aw qawl walima kuma kan an tagala ni ala ka kiti de sisan wathanihima أكونيا فلانا انطباق هذا الحكم أي كتي متاسسا وكتا سر أبنا على القائل المعين كما فبغا دي كما كان من التي لا مولا أمي كتي بولا ميكا نكر كرلين نصر لكما مننا عليه فو أنغا تاسر سيجيست انطباق هذا الحكم على القائل المعين Comment tu as mis con crécrélila amita place et ce qui a été dit c'est conforme ou le fa'il wal ma fobara al muayyan min kala crécrélil bagay qui bi min no بحيث تتم شروط التكفير من قصر كافرية ككتي لكامل كدفع كله في حقه يمكن كقولا وتنتفه الموانع أي بينكم مفوني كرامك يفو وبيكا بينك بوكون تاني كرفة ولا مسوني أدوكا نصر كرفة أما بيتش كبوي نو كلا سيسا أنا كتير دفع كرامك وهذان الأصلان للأصل فلان نايا فوسيسا أيضا ينطبقان أفلاك مكا يوصر كدفع على الشخص مونيكا عند الحكم عليه كما نبي كتير بولاك بالابتداع نيكا فو كرساي بيدا موي فانا بكلين او الفسق ولا كرساي مغقروي جوكورو سلام قرو يكتي بي كلين كافو سيسا كافري موسو ويورو كلينا كونديشن نانيني يبتاني بيدا فانا تايتو كولا تيني بيدا تي ولا بيدا موسو كونان ولا نيس سلام قرو اي بارا قرو دوكي toujours les mêmes quatre choses. Voilà dans la numéro. Kafriya ta famna. Bida fana be ubina kele ni kon. Voilà dans la numéro. C'est comme ni mo do bida barake. Il ne ra fanya na misiri kon ko ncheni bida mo mubtada. Ibe nyini nga fona ibuke. Na sola bara ni kitile jati bida e ama fle yala akakeo. Yala dalu lola. Yala konya do le ma blala mi kumandiali ko do yewa. No cité ama fo cheni bidamo be choya mina kafriya biti kafo karsa salama quru nafsu shay wa huwa dalalatu alkitabi was-sunna wali femin yirali beke qur'anaka kitabuka yirali feuna ani alaka sunna alayhi salatu wassalam ala anna alqawla kafo maka min fola aw alfi'l wal mabara min kala as-sadir مننا كبو من المحكوم كتل ببرلا مغمكا عليه بدع كفوكو بدع مو
وكون القائل المعين كما فبغك التي كرسني أو فاعل المعين والمبارك بغك التي أتسك التي إسلامية الشريعة المعين يعني تتمت في حقه شروط التصديق فشرت من بداية حكمه أكدفا وإن تفت موانعه من يلكو بين جلين فنكا تشكبوي والله أعلم على دبادو درس بنا ولا ولا سيسا كراموكي يلالك دوما أقوانغتا نكما كان فيريفيه دون نبيل كتابو كونو كاسا انظر مجموع الفتاوى أقول بنتي أحمد بن تيمية فتاوى كتابو فلي توم سبانا كامنة باجي كمس سبا بدرنو فلا كتاسي باجي كمس سبا بدرنو ناني كبتا نكما كان يصرفنا بلون أقول والشرح العقيدة الطحاوية وكتابه فنبا صريح وانظروا الكلام على هذه المسألة كيف ذلك المسألة نكون وافيا في الكتاب القيم كتاب مالولين دوليبوي موقف أهل السنة والجماعة من أهل الأهواء سنة مو جورو مو جماعة ندمو كفولا ربيدا مو للأخ الفاضل الشيخ الدكتور إبراهيم بن عامر الرحيلي عليك كيكا كتابو كونو إما جميع كفولا يا سيسا كان أتاكا كتابو كله لبنا سأولا كتابو كما كفولا مكرمو كدو كفولا الشيخ الدكتور إبراهيم بن عامر الرحيلي كونو كما بفو كما دو مغسبة دي من لرمي بي أمانا لنا كو مغسبة دي سأولا عليك لبدا دومو دويبي c'est nafsu Ibrahim Ar-Ruhaili Suleiman Ar-Ruhaili tede Ibrahim no kama nyonfa kitabu ni tigibe ato sigilaya udoma mo tebedu melbi nebe kuma na lermina anga donna belebelo yera dukat Sheikh Muhammad bin Hadi ani Sheikh Ubayd Al-Jabiri ubeyra dukata sabla bida donani bida mo yibi kulu tunkai bimai وماذا نعمل كتابه فو نعمل يرويرا يتيري الدنيا تا كتابه لا مارو إتنا عليك كم مثالي كي بين أمينه بولو بكيلا ده سمارو بابو إسكي هيلة كابو فم فلان أما لا كلا كندي أنام سبلا أسولي مي فيليبين أكا فم أبوال أنا دونا باب لا ليلا كشيا كل كابو فيليكا ما لا دلا كيا فام ولا درسو بنا ويروي إيه نالبي إن شاء الله تعالى أمي سكا نيوان ينغا بإذن الله على كان الله لوني نعم سكا فهمنا نعم alhamdulillah kuma be mi hori ka folo mo mi ni bida mo wala mo mi ni suna mo kunu di ayere mana kitibe buru beka to kelena awalan an ballo di ko karsa bida mo kalo mo fe o bida mo o te se ka kefo condition d'afala le folo o koso an bi soro sila kalo ko ni chene bida mo na le kela o bolo kan tumado ale bi se ka ke mo ye mi mena bida kan mo bi se ka le ka kolo dugutala mais yana be lo kiti de lona folo ka so ka juger fanyo yoro fo ade ko mi mo do be soro de mulani do ama ko bida de iga fam bida de bida de na ka kiti bori ke wali do wali makuma kando wali na akida do o ye kiti de ka soro ka mo juger o la do ka ta bolo be ke bida isa o mo be isa ko mi dise ka ta do so ale fake ana ba olu ya le bangi
ale ma lamɔ sɔrɔ sunamɔgɔw bolo ale ka lamɔ sɔrɔ ni siyamɔgɔw de ye donc ale bɛna lamɔ tagabolo min na a bɛna kɛ mun kɔnɔ sisan bida donc ale ka tagabolo bɛna kɛ bida tagabolo de ye fakɛ ye bida mɔgɔ bamuso ye bida mɔgɔ den yɛrɛ a lamɔna mun na bida ale yɛrɛ kɛ bida den ye sisan ka kɔrɔ kɛ fa ni ba ka lamɔ sisan toujours kiti de bɛna o bɛɛ juger mako tayi mɔgɔ min fana bɛna na kɛ sunamɔgɔ ye bi sini ale bɛna yɛlɛma ale fana bɛ lajɛ k'a ka ko vérifier toujours an ka condition bɛ filɛ ni condition ninnu basigila ka dafa kan ka fɔ sisan kɔni bi ta siga t'an na an bɛ mɔgɔw ladɔnniya karamɔgɔ karisa bi kɔni sunamɔgɔ tɛ bidamɔgɔ toujours kiti bɛ na seri kɔ koɲa naani nin nɔfɛ a bɛɛ ye mun ye an ka hadisa dɔnna belebele fila karamɔgɔkɛ dɔ ani karankɛden Abu Dawuda ani Ahmad bin Hanbal a fila bɛɛ ye dɔnna ba an b'a lajɛ ala bɛ hinɛ ɲɔgɔn na Abu Dawuda de ko Ahmad bin Hanbal ma don dɔ la n'o a y'a karamɔgɔkɛ ye a ko n karamɔgɔ min ye sunamɔgɔ dɔ ye ani bidamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ sigi n'o ye ko n ka n datigɛ a la n ka n datigɛ a la Ahmadu ko kalanden ma n'o ye Abu Dawuda ye a ko taga suna kɛ ni ladɔnniya k'a fɔ i sigilen bɛ ni cɛ min ye bidamɔgɔ ni a serikɔla k'a fara bidamɔgɔ la problème tɛ yen toujours sunamɔgɔ a ko mais ni ladilikan kɔfɛ suna cɛ nin ma fara bida cɛ nin na Amadu Nambali ko i bɛ bida cɛ nin dɔn cogoya min na kunun ale ye bidamɔgɔ ye ale ma taa dogo dɛ i tun bɛ min dɔn ko sunamɔgɔ don bi n'a ma fara bida cɛ nin na i y'u bɛɛ ka kiti minɛ ka juger ɲɛ kelen na wala n'a ka ɲɔgɔn fɔ ne ye e dɔn kunun e tun ye sunamɔgɔ kɛ dɔ bɛ quartier kɔnɔ ale ye tijaniyamɔgɔ ye tijaniyamɔgɔ bɛɛ bidamɔgɔ e ka i ko kɔmɔ o bidamɔgɔ minnu bɛ yen o sisan ne ye e ye e sigilen bɛ ni tijaniyamɔgɔ ye sunamɔgɔ ni tijaniyamɔgɔ ka teriya kɛ ka sinadonɲɔgɔnya kɛ c'est comme Amadu ka conseil sisan n'o bɛ ɲɛsin ne ma o de ne man kan tɛ ka n tigɛ e la toujours n baden kɛ nin mais n bɛ taa de sisan k'i t'i ladi tuma dɔ i ma lɔ walima i ma kungo min b'a la i m'o dɔn n badenkɛ sunamɔgɔ vraiment an ka tagabolo la n'o y'an ka suna ye haramu don f'an ka jɛ ni bidamɔgɔ karisa ni bidamɔgɔ i tigɛ a la i ma bɔ a la ni sunamɔgɔ don dalu sabatira a bɛ fara mais ni sunamɔgɔ tɛ n'a sigila ni cɛ nin ye bidamɔgɔ min dɔnna ni tijaniya ye i bɛ cɛ nin ka kiti minɛ ni tijaniyamɔgɔ ka kiti kuma bɛ n'a ka ɲɔgɔn faamu nin yɔrɔ nin sisan ale ka gbɛlɛn bi anw kan an bɛ lɛri min na i bɛ mɔgɔ caman a bɛ suna wajulu kɛ mais n'a bɔra misiri kɔnɔ a bɛ segin kɔ ka balimaya kɛ ni bidamɔgɔw a bɛ yɛlɛ n'u ye a bɛ dumuni kɛ n'u ye a bɛ ko bɛɛ kɛ n'u ye wa fana bɛ fara u kan ka bidaw senfɛ n'i y'o ye mɔgɔ min na mun ma ɲi ale ka jugu an kun ma ka tɛmɛ bidamɔgɔ kan minnu ko an tɛ sunna fɛ Ibn Awun ko de fɔ rahimahullah alim min ulama'i ahli sunna a ko man yujalis aw alladhi yujalisu ahla al-bid'i ashaddu alayna min ahli al-bid'a a ko mɔgɔ min bɛ sigi ni bidamɔgɔw ye k'o tigilamɔgɔ ka tɔɔrɔya ka bon sunamɔgɔw kan ka tɛmɛ bidamɔgɔ kan minnu ma sɔn suna na sabula ale ma sɔn ale lɔnna ile de bɛ taa sigi n'o ye ka sunamɔgɔw de bila problème na alladhi yujalisu ahla al-bid'i ashaddu alayna min ahli al-bid'a o sunamɔgɔ tun bɛ lɔn kunun i senadonbaga i bɛ lɔn n'o ye o la Sufyan ath-Thawri a taara Irak a ye karamɔgɔkɛba dɔ ko mɛn mɔgɔ b'a mankutu la ko sunamɔgɔ don a ye mɔgɔw ɲininka ko karamɔgɔkɛ nin a senadonbaga jɔn o k'a ma ko cɛ min don k'a bɛ aqidatu qadariya akida de kan al-qadariya a ko seke cɛ min n'a b'a mankutu la a bɛ akida qadariya de kan c'est qadari parce mun na ala kila de y'o kiti latigɛ al-mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil a ko cɛ bɛ a teri arrajul fi riwaya wal mar'u fi riwaya mɔgɔ cɛ
aba teri ka dina dika ado kelenga fle ini mo de sina do baray ibo de ka tabulo ni de mo mi ma be dina kelena ni de mo mi ma be jogo kelena atsika teriake hali bi ka fle ni mo do tini kunu vagabo somba be kanikela adamaden jogo juguba ani cheni tumi je ka barake kunu ni binale islamaya famu kedo ma so islamaya la ale be jogo jugu yaka wallahi ka teriate marché doni mina fo kanga dabla doni mina fo kanga take a dabla li bi kedo ni koni karla patri doni do sabatila teru bina yele kedo bina ta teri were nyini teri mi sabatila fana fenka ale be minka min kela silama nyuma ye bi fana ale bina ta teri do nyini silama wula mi ale nyono ko so ni mo mi ye mi ye domina teri yala ala kela ko be nyono fe dina kele ni ale sallallahu alaihi wasallam kuma ne chane bida mande eko ye sunamo bida sigile me mo mu katabolo kan o sigila kono ele bolu le ke isina do bagay iko ke bagay wallahi wiya wala ni bida ka bo bida mo ti jani ni sunamo nyuma na bida mo ya siga kan me mo mi be buya fole ko sunamo ibo ni bida mo ni nyami ko du cheke al tu farawati do ka bo no ti la mo nana sunamo ba bi tigala sabula ka toro ya ka bu auka ka teme bida mo mu me koka هذا هو الحق مالك عليك يا فاهم عليك الدين ما عليك أن تقبلك ولا كتير من عليك لا كتير من أفلام وهم كلا كون بيدا موي كتير كورالي بولا وهم كلا بيدا موي بي كتير كلا نفنا دي بولا أصلي كتير دي سبلا هذا ما دي بين أنا نيجوني نفتراي يلما بكسي سان يرد بولس دي يلما نامين كامي من نو كتير anti refleki ka famille kafri famille sabla kafri famille kafri siyati kafri ya dinadi salama ya dinadi ni baraka ni kiti ni de mileno mo shima so ni sunna e ka fo na mo shima so koredi mo shima wuli ka fo ko no le sunna mo naturellement nga baraka ma baraka nga kuma la ni no suma be so ali dinadi asuli odi me ka fo no ko mi baden balma angana ko balma sabla do re bola kiti kono dobe yala yala ateseni atesu avec joson kale fake islamai ale ba islamai donc annale ma alabatu kale ni kale islamai bo ludi ala ya fa ko ici du père de mère musulman un musulman non pratique ngala wala bi sawla ni kiti ni kono ka dubi surtout ameleri binabi ni mo ka bidia ko latigela ni le mo mi suna mo hakika do ibe tiga tembela ini tabligi manti ka ke no fe no terie no sina do bagay ni suna mo ini khwani fana manti ka keti bidia mo fe lona suna mo nyuma ini ku tiga terie ika suna be don ali wajulu ke ka bami fle o do ko ika wajulu diala chogo isina do bawo be bidamo de wuya na on fe bi kuma ere ka gwele kuma tika bara ere kenai kasuna ere fo nyumana o kele ere bi kuma tika bara ke tire il y a beaucoup de problèmes ça va do maklo ngenna ni tabino mo temena kunu anga mo nyuma temenuna hadi bidamo nana kasiga kerefe ko be kuma nai aba fuina na ma wuli ne be wuli atije ibn sirin be atome muhammad bin sirin tabina mo fla na ibn sirin kerefe bidamo ko una na siga ko na ma wuli ka boya me wuli ka fu o ko ibn sirin atoma mena qur'ana kala iye ako o hadisa o aya bolo da tulola konte faka kuma kando me bidamo o yoro ka fo ndu sukuna bida kanado olu tumi sana bidani ali bidamo kuma ko tala me misiri ko na be wajuru ko tala me abe yoro mina tita me bianu bita bidamo ka wajul lame ibe lalli kan foka doba ko ni bita lame ko se ke si mina ta ple na ka chan fo mina ota na ka wuya mu fo mo te e ku fi e be chani ngalo ka sore ma doni ke fo ni tara bidamo ko fa be poison de la vie sa bida u dakadi ka doni bita san tuna mo bi sa du sunu sabo tu de bidamo lame bidamo do mina na ku fa
k'u sen kelen tigɛ k'u bolo kelen tigɛ k'u faga k'u su den mɔgɔw k'a dɔn ko bida minɛ bida mɔgɔ dɔ minɛna ka don kaso la ka ɲani ka ban k'a faga bida mɔgɔ dɔ minɛna seliba k'a kana tigɛ sunamɔgɔ minnu ka suna tiɲɛ to bi n'an b'a la ko suna a mɔgɔw de ye nin kɛ bida mɔgɔw la mais bi anu bɛ bida kɛla dumunifɛn ye ka baara yɛrɛ kɛ ni bida ye k'a sigi ni bida mɔgɔw ye ka bida yɛrɛ kɛ fo k'a la ɲini a nɔfɛ mun n'a ma wari d'i ma sunamɔgɔ tun bɛ lɔnni kunu ni i furu ɲɔgɔn i teri i sigi ɲɔgɔn ka ko kɛ mɔgɔ bɛɛ i bɛ bida mɔgɔ sen bɔ a la ala ka taa kɛ mais bi komi a b'a faamuna cogo min Umar bin Khattab ka bida mɔgɔ minɛ k'a ci k'a kunbɛ kɛ basi ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna karisa nin n kana cɛ ni muso si sigilen ya kɛrɛfɛ ko bɛ diinɛ kalan Subayr bin Yasir k'a busi k'a kunbɛ kɛ basi ye mun kosɔn bida kosɔn bida mɔgɔ fana ka suna mɔgɔw jagata ka suna karamɔgɔ minɛ k'a kana tigɛ komi sisɛ Amadu Nambali sira basi la bida mɔgɔw bolo k'a kɔrɔ kɛ munna ka suna di ni ka bi anu ni bida mɔgɔw tɛ kɛlɛ an ka di olu tɛ bɔ bida la anu de bɛ yɛlɛma lon bɛ ka bɔ suna na ka taa olu nɔfɛ kunun bida mɔgɔw tun bɛ kɛlɛ dalu mun na a bɛɛ datugula sabula an yɛlɛmana ka k'u dɔn tiɲɛna mɔgɔw k'u filila kunun o tun ye kunun kuma ye i bɛ mɔgɔ min filɛ kunun k'o tun bɛ suna wajibi kɛra a mɔgɔ minnu bɛ yen bi n'a min ma fara tiɲɛna mɔgɔw kan o ka dɔgɔ ni ka ye kɛlɛ tɛ yen si k'an bɛnna kelen de kan n'an farana hali sini kɛlɛ bɛ yen bidamɔgɔw de b'a fɔ la o bidamɔgɔw ye o ɲɔgɔnnaw ye yɔrɔ yɔrɔ ni kuma bɛ wuli u b'a fɔ ko he ko kunu kan ka suna karamɔgɔ ye k'a y'i to a ka bidaya kan dɛ ko kana bɔ a ta kan karamɔgɔkɛ dɔ sɔrɔla Abidjan yan a wulila ka bidamɔgɔw dɔgɔya ni wajulikanw mais a bɛ sa waati min na ani bidamɔgɔw kɛla ɲɔgɔn fɛ a sukoya bidamɔgɔw de tun ka ca o dalu bɛ bidamɔgɔw bolo hali sini n'o ye mɔgɔ mun ye u suna wajuli la komi an minnu bɛ wajuli la bi o b'a fɔ ko a tɛ nin to yen wa ko ka ɲɛmɔgɔba dɔ tɛmɛna nin karisa waati nin kɔnɔ a kumana ka kuma laban na nana an fɛ yan bidamɔgɔw yɛrɛ b'a yira bi k'a fɔ laban olu tɛ min bɛ kuma ni suna k'an bɛɛ b'a an b'u laban kalama k'u bɛɛ bɛ laban ka na yan k'u bɛ boli bidamɔgɔw nɔfɛ ko bidamɔgɔw yɛrɛ bɛ kɔ don n'u taara furusiri yɔrɔw la o bɛ bidamɔgɔw wele an ka karamɔgɔbaw nana karamɔgɔ bidamɔgɔ ko karamɔgɔba n'u taara furusiri la a bɛ tigɛ a bɛ fɔ mun ma ko suna karamɔgɔ n'i y'o ye furusiri yɔrɔ la ka bidamɔgɔ i b'a dɔn ko ninnu bida fɔlɔw ye bidamɔgɔ bɛ sigi kɔfɛ an ka karamɔgɔkɛba mɛ yan ale de y'an ka belebele n'a sigi duwawu waati bɛ se k'an duwawu di bidamɔgɔ ma kasabiya b'a kan na ala jugu a ma k'an jɔw da la k'an ka mɔgɔba de subhanallah bidamɔgɔ nana ye k'a fɔ ja suna nin tɛ tiɲɛ ye dɛ minnu fana bɛ fɛ ka suna baaraw he cɛ hakili sigi ka mɔgɔ ninnu bɛ na yan dɛ an minnu relation na n'u bɔra an ka cause kunu ne tun ka mun tun bɛ kunu ko sunamɔgɔ ala ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba dɔw la olu ma sɔn cause min na kunu ko bi a dɔw fatula mais bi an bɛ lɛri min na bi tɔgɔ bɛ mun na ko sunamɔgɔ u bɛ boli cause min kɔ de ko cause min b'o bila kɔfɛ u bɛ boli o kɔ toujours olu b'a fɔ la lon bɛɛ olu mɔgɔ kelen tɛ changer a y'a filɛ i tɛna mɛn ko nin tun ye bidamɔgɔba ye kunu Côte d'Ivoire kɔnɔ yan ko lɛri min bi ko sunamɔgɔ ka jijali kɛ k'a kɛra sunamɔgɔ ye a kelen a bɛ min toujours i b'a mɛn ko nin tun ye sunamɔgɔ ye kunu a filɛ ni tɛ ɲɛnamɔgɔ ye walima ni siyamɔgɔw filɛ walima ni tabiligiw filɛ a bɛɛ de bɛ yɛlɛma ka taa bidamɔgɔ kelen tɛ yɛlɛma a y'a kelen yira n'i taara Buwake a bɛ ten i taara Man a bɛ ten tɔgɔ tun bɛ yɔrɔ min na ko suna yɔrɔ a bɛɛ bɛ ten même chez nous n'i taara ko nin bidamɔgɔ fara ka bɔ ɲɔgɔn au contraire bidamɔgɔ yɛrɛ bɛ sanfɛ mɔgɔ de dugu mala dali cɛkɔrɔba mun sara jijali la n'u kɛra suna kosɔn a ma lada ala hinɛ o la nɔ min tola bi a bɛ nin cogo de la ala ka yafa ma den mun b'an bolo an hakili t'o la olu fana b'a jatela fana ko silama tɛ se ka kanda silama tɛ se ka diinɛ nafa sɔrɔ f'i ye fara bidamɔgɔ de kan karamɔgɔden ninnu bɛɛ fana k'o de faamu o tɛ suna wajulu fɛ suna mun wɛrɛ kuma suna a man d'o ye u bɛ min fɛ dɔrɔn i bɛ se ka mun kɛ i bɛ silamɛya kɔnɔ i bɛ wari sɔrɔ i bɛ kɛ mɔgɔba ye i bɛ kɛ ɲɛmɔgɔba ye ni masakɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo relation de bɛ kalanden bɛɛ bolo n ka kalan kɛ n ye se ka masakɛ sɔrɔ n bolo i la masakɛ bolo kɔrɔ walima premier ministre n ye se ka bonba dɔ sɔrɔ n ye mɔbiliba dɔ sɔrɔ n'o ma sɔrɔ u bɛ wele ko karamɔgɔden dangatɔ k'i ka karamɔgɔ cɛ k'i ma baraka sɔrɔ o de bɛ fɔ la sisan e yɛrɛ min k'i ta to ala ma k'a sɔn suna na k'a sɔn fanganaya na komi ala tilala ka sababu n'i sabarila o kan ka suna lase
to mun be tabida mo fe kata marché ke nu ye ka wari jugu mine ka bla jufala o be e karamo ke de wele eni ala kala tienta o be wele ke danga to le kimi karamo baraka so mu ye momri basoro ko lu karamo baraka so karamo de shama fana be fa foto ko ne te danga de ne baraka fana so ko nga momri so nga bumba so ala kala ka dina naka ala kala ka tabulu naka nala ba de malaka de ma on sentane subhanallah kele yati mo la télévision na suna mbeni suna ko bini ni kunu lutu an fa mu temena amala delala kayina dijalla wala ni télévision na émission Allahu Akbar no ye bida kanfo no ye kafriya kanfo juma mi benna obu jadi mais bi ote tibunu ni re émission Allahu Akbar fle domina e dusu be kasi ni banati la de ni bana ko ti la ni émission Allahu Akbar fle o don shooter sini here parce que bi ni kaslamani ite ga jadi mais e miriya be karamo na ko suna mo onu fana be taw mo kelo de nofe ka tu yere ka publicité ke o ka misiri kono ni be ben tebe ibolo mala memi ma ko suna mo onu fana be tay arajo al bayani o be suna ne ka suna mo neni e miriya ko mu suna mo ke onu fana be to ka domta ngiri fana al bayani ne sago na ki ja mo ne bi fa mo tina na wuli ka ko kwa suna bi mais siga tala na ya diaw amandiaw ala ka dina deniti adamali no farkulu la ala kila mi yere chila ni islamaya no fatula fo di islamaya mawuli c'est que ete foye ko islamaya te se ka avancer ni tala ala kila fatule ko fene man kishne abaka sibidi fatule ko ala ka jemboma e ke kaso e maso di islamaya la islamaya bala de go na be jena kile na o tala ka islamaya o zamen ni fo badaw nyina ay sabati sunnaka ayala deli anga saka suno mo be tola ka décourager bi suna ola hala baruka dogo gerew la aya fleke mo flaka nyo soro bi ka ko suna miti tankono walla ka dogo be bo musitiki chama bi nyo soro miti taw te suna kuma halu te nyo mbla parce que muna te cheshi dusula saura bana eta do soro moriso la bo musi dafalen pour si yelena eta ijabu dafalen soro do la be moriso la do be mo bolo kono bolo flela groupe do be bi ko whatsapp ibeta muso do soro ko ijabu tigido moru de be temo ka wajuru ke muso de ku o ijabu bo kana ko salama muso ko suna muso mushkila parce que muna chete muso te ni me dibi na ijai saboka mala dala ya famu bidaya de sangala di suna ko ni mi frata kuma foli wallahi karamo kedo tunanfe anu yere bolo falin tubalina amese ka fo kanto abidaya mo na be suna wajuru ke wallahi an kulala ale kelin pelila suna kuma ale kelin da kele ya bolo la atoshi kontu wallahi an willa ka délégation ke ka se afta ka soko amo karamo ke no suna wajuru de gelela mini ko suna na kuma be gelela mo fe munu ko suna mo wallahi men kari ala la karamo ke to fatula ako anuguma kale yere ba kalama ko sunna ni ko sunna ko ba ko kadabla ko fitna wallahi dia afatula ale kelen pede anga ko nimbala quelqu'un qu'on a vu en lui qu'il y a donné on est tous ale yere ko anuguma tellement a découragé la ako oluka tona to mi be bi ko sunna ton yemo baw o sigila o ngolo ba mi go besanfe ka ko e jamaatu tabligi taka fara sunna ka wallahi kale ani tokoroba kele o fla de ko be sira kedi mais terrain ka tabligi farale no bade ndo ya enregistrer adona ako mako ka ifas tellement ton ere kono wallahi munu be ko sunna mo to dila munu ma kele ya be chekele mina tokoroba kele ni on se la fait ale re ko kuni ko sunna ko ba ka dabla ko fitna to tay jumesa wala dala ya famu mais autant tige subhanallah autant de courage au contraire avec courage de doigt sabula mo ka fente ala ka fente ala ka dina mo wala zan okirani wala an bola darsu kono ibara dotni kramoko aw fa'il al muayyan tammat في حقه شروط التبديع وانتفت موانعه. طيب. هنا أمامي لبدو في أولي الثبات على الحق وعدم التلاوم. يعني أتيس دون موكا جي موما جي موكا جي موكا دويا
tiɲɛ tɛ dɔn u nɔfɛ tiɲɛ bɛ dɔn ala ka kiti de la n'a ka ciden ale sɔrɔ to sɛnɛ hali ni mɔgɔ ma sɔn o la o tɛ yɛlɛma parce que dɔw bɛ découragé la bi lɛri min an b'a la ka kɔrɔ kɛ u bolo falen tunu mɔgɔ caman na kunun u yɛlɛma n'a kɛla ten dɔw fana dusukun na olu b'a ye k'a fɔ c'est que sunna tɛ tiɲɛ de sinon karisa ni u bɛɛ yɛlɛmana bi n'i ma faamu i bɛ se ka découragé o kosɔn n'i ye sunna kalan i b'a dɔn k'a fɔ sunnamɔgɔw hakika waatiw kɔnɔ tɛ caya o caman bɛ se ka wuli n'a tɔgɔ ye mais hakika ka dɔgɔ i b'i yɛrɛ compte bɔ mɔgɔ hakikaw de cɛla jamakuruba o tɛ hakika jama a bɛ se ka kɛ mɔgɔ 2 duguba dɔ kɔnɔ mɔgɔ 1 a bɛ se ka kɛ an kana an kunkolo filɛ k'a fɔ karisa o tɛ sunna ye jama cɛ an bɛ mun kan an b'o de filɛ o de sunna nahnu ala aishi ala ma nahnu alayhi an bɛ fɛn kan anw yɛrɛ bɛ min kan ten o tɛ se ka kɛ sunna ye labudda an ka kɛ fɛn kan ala ma kana alayhi annabi wa ashabuhu alayhi salatu wassalam o la bi yɛlɛma dɔ donna jamakuru dɔ kɔnɔ jamakuru min bɛ sunna tɔgɔ tala ka la u yɛrɛ la ni ka tɛ se ka je association ni kan dimi dɔ de b'an na sunna ka kelenya parce que munna an ka mun faamu an bɛ fili kɛlɛla jamakuru nin kɔnɔ o tɛ sɔn ka fili la olu ka jama ni makara anw bɛ sunna makara olu bɛ jama makara ni ne ye dalu ye k'an k'u kɛlɛ u b'an kɛlɛ alal batil wa nahnu nuharribuhum bil haqq ko maa bɛ se ka tɔn dɔ kɛ karabali bolo ma ko nin ye sunna ko ye o ka sunna baaraw o ma sunna baaraw asulu la ko sunna lo kurafatiya diinɛmɔgɔw fana ko nin ye sunnamɔgɔ ye o an ma deli ka mɛn ko diinɛmɔgɔw ko anw fana ye sunnamɔgɔ ye wa an ma deli k'o mɛn diinɛmɔgɔw ko an bɛɛ ye sunnamɔgɔ mun kosɔn an k'o to sunnamɔgɔ ye u sigi fɛn nin kosɔn sinon o bɛ seli an bɛ seli o bɛ sun dɔn an bɛ sun o bɛ jaga bɔ fana an bɛ jaga bɔ o bɛ taa heji la fana an bɛ taa heji la munna an k'o to sunnamɔgɔ ye u sigi yɔrɔ de kosɔn sinon an b'a fɔ k'o tɛ seli ka tɔn sigi anw bɛ min fɛ o de ye silamɛya ye la tɛ se ka kɛ mɔgɔ min tɛ diinɛ kalama o de bɛ sɔn dɛ an sera niveau min na sunna faamu na an tɛmɛna o kan bi n'i nana bɛ na ni dalilu i bɛ na ni wuya bɛ na ni dalilu dɔw bɛ lon bɛɛ o haminen don an ye sabali ka tɔn to yen an tɛ tɔn to yen tant que a bɛ fu kan an bɛ sunna de défendre nudafi ani sunna an tɛ défendre kɛ ka tɔn défendre lahara tɔn tɛna ɲininka ala fɛ kaburu kɔnɔ i tɛna ɲininka tɔnko la i bɛna ɲininka mun de la ani islam ani sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ni sala tɔn hami de la tɔnko le tola i le ka hami kɔnɔ a kɛra cogo o cogo an bɛ tɔn défendre walahi ni sala ka dalu t'i bolo la ni sala o k'i kɛlɛ sunna de kan parce qu'il bɛ sunna de défendre i sala o kan ta réponse est facile dans la tombe yawm al-qiyamah i place bɛ ala fɛ arijinɛ kɔnɔ inshallah mais i sala tɔn de kan a bɛ wuya kan tɔn bɛ kisɛ wuya lo a bɛ ɲɔgɔn jɛla wuya de kan dɔ tɛ dɔ kɛlɛ wuya ni kɔsɔn n'i ye kɛlɛ ye se ka wari ko comment dire leadership ne y'a ɲɛmɔgɔ ele y'a ɲɛmɔgɔ o kɛlɛ wari ko tɛ hata ma kɛlɛ min bɛ manaju kɛlɛ tɛ mɔgɔ mɔgɔ ni bɛ sunna kalama kana don a la a fila si tɛ sunna ka manaju kɛlɛ la c'est l'intérêt de place sunna mɔgɔ tɛ kɛlɛ kɛ o kɔsɔn i ka manaju kalan kana mɔgɔ choisi dɛ alikitabu wa sunna i b'o de choisi n'i tola mɔgɔ ko kɛlɛ la n'i sala i ma sala kɛlɛ ka diina défendre sallallahu alaihi wa sallam n'i sera lahara walayi dalu t'i bolo an ka kɛlɛ minnu bɛɛ bɛ yen a bɛɛ le kana don a si la a si tɛ kitabu ko kɛlɛ ye a si tɛ sunna ko kɛlɛ ye c'est des intérêts personnels kana don a si la parce que an b'a yira salafiya tɛ défendre yɔrɔ si a groupe si toujours cɛ ni jo t'a la cɛ ni jo b'a la a ka nin kɛ ten olu na o ka kɛ ten lahara bɛ ɲininka o de la tout ça na nin kitabu wa sunna i sara ka to nin dɔrɔn de la lahara bɛ dalilu sɔrɔ o k'an détourner ka bɔ sunna k'an bloquer intérêt kan waati tɛmɛna o tun bɛ fɛ k'an lasu
Cosine contre là. Ala somna, ala, subhanallah. Ala kan la qui s'en somme. Quand faut que cosine de président, jamana massacre be millions akaya ne dit, silama uma, ko be millions woro wal ma millions jol le dit là, oluma, olu suna mo tale ni, ogo fola na pour nga révéler au koso. Parce que jamana be millions yirika dit là. Si c'est pas 100 millions, mais 200 millions, ko be millions woro wal ma millions segi le dit là oluma. Vous nous informez pourquoi? Avec jamana war de ko. No ezasi kebe dauma. Halo bilur dauma. Munu ko ambe jamana fe ka bida baraka saraka jugu bebo ni jamana e. Jamana défenseur côté silamaya nyuma ka nu be ka nafolo mine jamana nyamo la. Aw ko ay suna mo kuna bita ko ka nafolo ko kelele. Il est là à faire de mourir. Il t'y a une ala de fait. Ils ont monté ça un moment ici. Nous le voyons du Cairo là. Agnamo do. Ouais. Vous pouvez voir Badila, cosine de millions akaya ni dilanouma. Alu be millions ko kelele fanu nina. Ala kila ka suna chelebe mo bolo yoro la. Ati kele ko no fe. Tonto la. Subhanallah. Wa billahi ta'ala at-tawfiq. لا